Ye la rédaction ye Boubacar Traoré a ko Sénégalikaw ka masakɛ n'o ye son excellence Macky Sall Boubacar Traoré kunu a tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ heure damadɔ baara sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamanakuntigi n'o ye transition ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta kabini ale ye fanga ntaraki ka bɔ Bandaw bolo Boubacar Traoré san kelen tɛmɛnen kɔ a sen ma sun Mali kɔnɔ o kuma kunu a nana ni birifini min ye o de ye Union africaine o ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko a ko Sénégal ni Mali an ye sigiɲɔgɔn jamana ye min ye ka kɔn indépendance ɲɛ fédération an tun b'o la nansaraw kɔni nana an fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko Mali ni Sénégali an ye ko caman boloda ɲɔgɔn fɛ an ka hakilinaw ye kelen ye taabolow ye kelen ye kunkilennaw ye kelen ye a ko Sénégali masakɛ Macky Sall a ka kunu nali Boubacar Traoré a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ min ye Union africaine o de ɲɛmaya bɛ ale bolo farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba Mali ni Sénégal cɛ min ye sira kɔrɔ min bɛ Boubacar Traoré a nana sabu sira in a bɛ komi a tun bɛ fɛ ka datugu a nana bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko embargo min kun dasilen bɛ an ka jamana kun n'o bɛnna min ye kalo 6 bɔɲɔgɔnko ma a ko Sénégalikaw ka masakɛ ale da tun b'a la a sen b'a la a ka hakilinaw tun b'a kɛnɛ kɔnɔna la ni ka diyagoya datuguli k'o ta ka Mali sɛgɛrɛ Macky Sall a ka don an ka jamana in kɔnɔ Boubacar Traoré a bɛ bila minɛn caman caman kɔnɔ min ye yafa ɲini a bɛ bila o minɛn kɔnɔ ka taa bila sira ɲɔgɔn taama min bɛ jagoko sira fɛ Mali ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ min ye sira k'a dayɛlɛ k'a walankata anw nin yɔrɔ ye min ye an ka sɔrɔta ye min ye o tuma min ye malidenw bɛ se ka lafiya sira jumɛn kɔnɔ Macky ale min ye Sénégal jamanakuntigi ye a nan'o sira dayɛlɛ a ko Mali kɔni Boubacar Traoré ale ka jamana bilalen bɛ an ye min ye ale ka kwajida kabini kunu fo bi an sago bɛ ko la hakilina ye ko ye an ka taa bila fɔ ale ka kwaji cɛmancɛ la a kɛmɛ k'o sira dayɛlɛ an ye an t'a fɛ tugun a banna y'a ye dɛ an b'a fɛ an t'a fɛ o fɔ chauffeur ye an t'a fɛ an b'a fɛ Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ale bɛ taa fɛn mun ta Sénégal kɔnɔ a dagosi ka bɔ a ko kɔnɔwarikaw ka gɛlɛya nalen Boubacar Traoré Mali kɔni y'a ɲɛsin Sénégal kwajida ma k'a sababu kɛ nafasɔrɔ sira caman ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sɔrɔsiw kɔdibarikaw ka sɔrɔsi maa 49 min b'an bolo a y'i da don ko la a ko ale ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na a ko nin ko in tɛna balan ko ye a ko fɔka bɛn mun bɛ ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko fɔka bɛn a bɛna jɔsen ɲuman sɔrɔ a ko Mali tɛ gɛlɛya jamana ye Kodiwari tɛ gɛlɛya jamana ye ni Alalatigɛ de nana ni ɲɔgɔn cɛ a ko hali bi nin ko in ale kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ nin ko in kan nka n'a ma fɔ Ivoiriyɛnw ka vidéo maniw ye u ka dasogo fɔ dabila u bɛ maa 49 u b'u kungo gɛlɛya maa tɛ se k'o dabila bilen o farala diɲɛ kɛwalew kan olu ta b'a la cogo min na i fana taw b'a la ten koyi n'u kumana da an b'u jaabi kɛ maa bɛ panko kunna ni ka maaya kɛ siga t'o la Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Macky Sall ye a y'a jira k'a fɔ ni maa 49 Mali kɔnɔ o tuma ko don n'a nataw don ko tile damadɔ ko don o tuma k'u bɛn'u yɛrɛ sɔrɔ ka t'u ka jamana kɔnɔ ale kɔni b'a da ɲuman don a la farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya de b'ale bolo hɛlɛ ni sigiɲɔgɔn mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔn mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen ko mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ o tuma k'a b'a ɲini an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ Ala kana gɛlɛya don nin ko in na an kana sama fo k'a dama tɛmɛ an ka lajɛ dɔ ka dɔ bila dɔ wɛrɛ ka dɔ bila sɛbɛnnikɛla ko a ko Fɔri Yasin bɛ n'ale ye Togo jamanakuntigi ye ale min bɛ ka nin baara in nun don n'o de ye fɔka bɛn ye Boubacar Traoré a y'o fana fo k'o waleɲuman dɔn o bɛ ka baara o baara kɛ k'a tulo b'a la a ɲɛ b'a la o tuma k'a b'a dɔn k'a fɔ k'a ka baara bɛ nɔbɔ Macky ko a ko filani teriya mun bɛ Sénégal ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ habada an bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ nka an tɛna funu ɲɔgɔn na pepewu ye a ko a n'a ma ka nafolo de makaraw a jo don kɛ i ye kɛlɛ o kɛlɛ misi kunkɔrɔ ko la da dugula nɔfɛ ko don parce que an ka doyen chef n'a ka mɔgɔw bɛ laginɛ jamana kɔnɔ a jo don dɛ a ɲɛ b'a la a ka nan de b'a la la kibaru Gorgui tɛ wariko tulonkɛ la Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Macky Sall a ka nali la an ka jamana in kɔnɔ a diyara an ka jamanakuntigi ye n'o ye colonel Assimi Goïta a taara kunbɛn pankuru jigin la ka taa n'a ye masakɛbulon la u ye ɲɔgɔn ye u y'u fɛla ko caman fɔ ɲɔgɔn fɛ min ye Macky a y'a jira k'a fɔ hali bi Mali bɛ taabolo min kan ko taabolo ɲuman don o tuma a b'a ɲini diɲɛ selekani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka Mali dɛmɛ o tuma min y'an ka sariya sunba kuran ye n'o ye Mali ale ka latigɛ kuran ye o tuma ko taabolo o tuma k'ale y'a ye cogo min na k'a tasira ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ Mali bɛna kalafili kura minnu labɛn ko nin bɛɛ lajɛlen tɛnkunnen b'o de la n'o baara kɛra ka ɲa
n'o hakilinaw farala ɲɔgɔn kan ko kalafili bɛ ja a ko min ye diɲɛ seleke naani maaw ye o tuma k'u ka transition in dɛmɛ ale yɛrɛ Macky a tɛna to kɔ nin ko in na a kan ka ko kɛ Mali dɛmɛni la diinɛ n'a ŋaniya la kuma k'ale bɔlen kɔfɛ an ka jamana in kɔnɔ k'o tɛna balan ko ye min ye an ka jamanakuntigi ye a y'a fana ni zamɛ duman ye zamɛ duman zamɛ sɛma kɔni Mali farafin sɛ a y'a fana n'o de ye m'o f'i ye dɛ n ko Mali farafin sɛ sɛ bɛ sɛ bɛ Mali farafin sɛ dɛ o de ye sɛ yɛrɛ yɛrɛ ye sɛ kɔlima n'i y'a sama ten k'i dafa subahanallahi kana n ka mura juguya mura ni mɛnna kana n ka mura juguya kunnafoni filɛ nin ye an ye min fɔ le hɛrɛw kɔnɔ a ka bi bɔlen don Bugari le hɛrɛw bɔ jaba t'an b'u fo hali n tɛgɛ don ni sɛbɛn b'u fɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon o don nouvelle horizon maa min ka fasiri ye nin o ye Mahamadu Mamani Ture nin y'a ka fasiri ye a ko cogo di Mamani ko min ye opération Barkhane ye n'o ye force Barkhane ye ko o m'u ka koso ni kasa tɔ bɛɛ lajɛlen cɛ kunun ko ntɛnɛn wa n'i y'a ta k'a lajɛ u n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la san kɔnɔntɔn bɔ ɲɔgɔn kɔ u na don n'a sɔrɔla a kun kɛn bɛ jigisigi ni basigi ye ni nisɔndiya ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bibi in na min ye force Barkhane ye o kɔni u taalen k'a jan bɛ bɛɛ lajɛlen ye wa min ye Gawokaw ye Gawo sigibaw ko olu fana kuma ultimatum di u ma wa ka délai laban di waasa sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ Faransi to ala yan u ka taa ka bɔ an ka dugukolo kan nka n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye Faransi sɔrɔdasiw ye u ka na anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn janvier kalo dɔ ma san 2013 min n'a to a kun d'an bɛ ko opération ko Servali min senfɛ min ye a waatinin na Jɔnkunda ale de kun y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ale ye wele bila François Hollande ma a ka dɛmɛ ta ka se anw ka jamana ma bawo a waatinin na min ye Gawo ye ka taa se Tɔnbukutu ma nin bɛɛ lajɛlen kun minɛn bɛ Bamanjiw fɛ nin Bamanji ninnu u kun d'an bɛ faaba kan kɔrɔfɔw ni kunnafoni minnu sɔrɔ la wa min ye Faransi ye a kɔni nana min ye mugu k'i to sana ka mugu yeri nin Bamanjilaka ninnu kan a y'o baara kɛ a kɔni a kɛla nisɔndiya ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko dɔw ma François Hollande yɛrɛ to a da wa nisɔndiya bonya kojugu nka bibi in na min ye François Hollande ye maa t'a fɛ k'a to a mɛn Faransi yɛrɛ mun bɛ maliyɛn si t'a fɛ ka Faransi to a mɛn tuguni wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ san kɔnɔntɔn bɔɲɔgɔnko force Servali opération Servali o yɛlɛmana ni ka kɛ force Barkhane ye nka k'a minɛ o don fo bi min ye i n'a fɔ n da tula a la cogo min na min ye Tɔnbukutu ye ka taa se Gawo ma Kidali min ye hali Mopti yɛrɛ ye Mali cɛmancɛ bolo fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Bamanjilakaw ka wulikajɔ yɔrɔ ye min kɔni Faransi n'a ka nin mobili dakabana ninnu nin marafajugu ninnu u kɔni ma se ka foyi de ta ni ka bɔ a la wa n'i ye a lajɛ n'a sɔrɔ nali kɔni kun kɛla nisɔndiya ye min ye Bamanjiya walew ye o kɔni b'a la ka yakubaya ka b'u nadon fo ka na s'u taali ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka jamana marabaaw ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw colonel Assimi Goïta ka taa se an ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ma Dr Choguel Kokala Maïga nin n'a ka ministre nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye force Barkhane o ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bon ni nin kɔrɔfɔ kɔni bɔla ka bin min ye ba ɲɛba ye ale fana kan k'a taa f'a dɔn n'o ye MINUSMA ye MINUSMA olu fana da fɔra dama kana bugɔ sisan la u ma foyi papa ka bɔ foyi la min ye bingali walew ye o b'a la ka caya wa min ye hakilinajigi a waatinin na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Musa Mara ye ale kun ye premier ministre ye a waatinin na ka bɛn kalo dɔ tile 17 ma san 2014 a ye taama dɔ kɛ ni ka taa Kidali i b'a ye k'a fɔ o Kidali ta o taara wolo faali da kelen na bawo min ye anw ka forces armées maliennes ye faama maa 56 olu ni tola Musa Mara ka taama na o tɛmɛlen kɔfɛ min ye maa 83 ye olu banana fo k'u bana cogo juguya ɲininkali de b'a la ka kɛ ko yalima nin taama min Tɔnbukutu baalen kɔ ka taa se Gawo ma nin bɛɛ lajɛlen Faransi sɔrɔdasilakaw ni anw ka sɔrɔdasiw olu kɔni ye nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka min ye Kidali joli ye dɛ k'o ma taa karangada wuli ka jɔ anw ka sɔrɔdasiw ɲɛ ye wa ko aw kana tɛmɛ yan kan dɛ nin ye aw fa dugukolo ye ko nka anw de bɛ fɛ aw tɛ tɛmɛ yan kan o kɔni kab'o don i b'a ye k'a fɔ bisi basa ani hakili fila fila o donna anw ka jamana marabaaw la ka ɲɛsin Faransi faamaw ma bawo n'i y'a lajɛ k'u ye nin hakilina in ni taabolo in ta ka taa kun jumɛn kan ɲininkali bɔ mɛn ka kɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ fɛn in laɲini bɛ fɛn min nɔfɛ dɛ san 9 Faransi sɔrɔdasiw bɛ anw ka jamana kɔnɔ foyi ma se ka dilan Bamanjiya walew ma ban bingani walew b'a la ka yakubaya don n'a dugujɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ u y'u ka koso ni kaso fara ɲɔgɔn kan ka taa Niger jamana kɔnɔna na ko yalima anw ka jamana ɲɛmaaw u man ka sunɔgɔtugu
ɲɛ fila datugulen koyi u ɲɛ de corolen kan ka to ten sa anw ni Niger dancɛ a ka lajɛ maa jugu mana bɔ fan o fan fɛ maa finman fara jɛman kan k'a bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ karaba bawo Faransi n'i y'a kɛlɛli daminɛ i man ka saliya Faransi tubabu kɛlɛ maa n'i ye tubabu kɛlɛli daminɛ n'i saliyala i t'a bɛ k'a ɲagama ye nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Touré a ka fasiri don Bɔkari Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban ne bɛ n tigɛ don min ye journal ye an na tila k'a tɔgɔ lajɛ Bɔkari Tarawele a ko hali bi an ka to lakana ko kan an ka jamana in kɔnɔ direction générale de la gendarmerie nationale Bɔkari Tarawele directeur général n'o ye général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Bɔkari Tarawele a n'a ka cɛdenw k'u kɔni u bɛ baara la fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Bɔkari Tarawele min ye jamana lakanani ko ye sabu jamana marabaw an bɛ don min na ko bi olu de kɛmɛ ka danaya ta k'a da journaliste Samu Mɛnkɔrɔ Jakite kan ale min ye Mali gendarmerie ɲɛmaaba ye min ye général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Bɔkari Tarawele ale fana kelen y'a jira k'a fɔ a ko maa kelen tɛ baara kɛ maa kelen ka hakilina a tɛ jamana jɔ Bɔkari Tarawele a kɛmɛ ka danaya ta ka da cɛ dumanw caman kan a ko tile tɛ bɔ ka ben a ye danaya ta ka da cɛ minnu kan k'u tɛ nɔ dɔ bɔ an ka jamana in kɔnɔ a fɔra wo a ma fɔ wo Bɔkari Tarawele min ye bamancɛ wale o de ɲɔ ɲalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ Mali gendarmerie bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ mun b'u bolo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ baara k'a kɛ ni tiɲɛ ye baara k'a kɛ ni jafarinya ye k'a kɛ ni dusukolo ye jamana kanu Bɔkari Tarawele o de baara ɲɔ ɲalen b'u bolo u tɛ kama u tɛ siga bamanci mana kɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ fan o fan kɔnɔ min ye ɲɛmaaba ka kuma a ye don a nɔfɛ a k'a sama ka bɔ n'a ye ka n'a di jamana ma sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele an bɛ don min na ko bi général dɔ Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale yɛrɛ de kɔni bɛ wuli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bɔkari Tarawele jamanadenw ka danaya jamanadenw ka jigi jamanadenw mago bɛ fɛn mun na o de ye Mali kolosumali ye n'i y'a lajɛ finitigilakaw ka ca an ka jamana in kɔnɔ gendarmerie jɔyɔrɔ ye min ye o dogolen tɛ maa la ale ka cɛdenw danaya ta bɛ ka da maaw ma ka marabolo fɛn fɛn la u kana sunɔgɔ u kana jinkɔ Bɔkari Tarawele ka to munumunu salo la juguw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la u k'u minɛ k'u dafara k'u kunci sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele an bɛ don min na ko bi min ye gendarmerie ale ɲɛmaaba a ka kumakanw bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ kilisi ye baarakɛlaw bolo Bɔkari Tarawele u tɛ jinkɔ u tɛ ɲinɛ Bɔkari Tarawele min kɔni mɔmɔli u b'o de boloda n'o ye patrouille ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ duguba fara cogoda kan Bɔkari Tarawele tile tɛ bɔ ka bin k'u ma dɔ de salo a ko an bɛ don min na ko bi nɛgɛ kɛmɛ maa minnu bolo la ka t'u kɛ ka kasobon fa gendarmerie ɲɛma ale ka kumakan fɛ a ko a dagosi de ka bɔ kuncilita ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o sɛgɛsɛgɛli baaraw ye maa minnu bɛ ni danaya ta bɛ ka da u kan Bɔkari Tarawele olu kɔni fana b'u sɔn Bɔkari Tarawele o cɛba dɔ ye jɔn ye o de ye chef escadron Lassine Tamba Keyita an bɛ baara la dɛ commandant groupement territorial de la gendarmerie de Bamako Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko juguw ka hakilina jugu minnu bɛ n'o ye tantataw ye n'o ye ka fitinɛ jugu k'a wuli maaw la n'o ye ka jamana k'a ɲagami a ko gendarmerie kɛra sababu ye ni ka o maa jugu minnu minɛ ka bɔ jama cɛla Bɔkari Tarawele o de dagosi ka bon Bamako dafɛ dugu min y'an ka marabolow ye gendarmerie u ye tɛgɛ ta ka da maa minnu kan ka marifa t'u kun ka mugu jugu t'u kun ka tiɲɛnikɛlaw t'u kun Bɔkari Tarawele ko de dagosi ka bon Mali kasobon si tɛ bi min falen tɛ dɛbɛdɛbɛ ala ni gendarmerie maaw ka wulikajɔ fɛ baara yela dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye janjo ye a kan ka fɔ général Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ye min ye janjo ye a kan ka fɔ a ye wa Bɔkari ko a kan k'a dɔn k'a sababu kɛ mun ye a bɛ ka baara min kɛ an bɛ don min na ko bi ko sanjikɔrɔ wɔsi ko de ti dɔn n'o tɛ Mali bɛ dakun min na bi Bɔkari Tarawele gendarmerie bɛ ka wulikajɔ min kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kan k'a dɔn sa gendarmerie bɛ ka baara min kɛ ka u waleɲuman dɔn a ko waleɲuman dɔn min nalen Bɔkari Tarawele min ye sɛbɛnnikɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye min kɛ an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari Tarawele olu ka kalimu ye olu ta ye min kɔni n'a sɛbɛnna a fɔlikɛlaw fana an ta y'an dabara ye Bɔkari an b'a lakale a lakale cogo ɲuman na maliden minnu bɛ n'u sigilen bɛ ka jaabiw makɔnɔ u ka se k'a dɔn tigitigi danaya taara k'a da maa jumɛn kan maa jumɛn jɔyɔrɔ ye jumɛn ye maaw bɛ ka mun ni mun de kɛ jamanadenw mago bɛ jaabi jumɛn na ko Mali gendarmerie Bɔkari Tarawele ko o kuma ko médaille kan ka d'u ma u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la
directeur général Samu Mengoro Jakite Bokar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamako a n'a dafɛ dugu Bokar Traoré min kɔni Lansana Tamba Keita ye chef escadron ale fana tɛ sunɔgɔ a tɛ jinkɔ min ye gendarmerie ɲɛmaaba ka instruction n'o kɔni ye danaya ye Bokar Traoré ale fana ko ni journaliste Samu Mengoro Jakite ma sunɔgɔ ale fana tɛ sunɔgɔ n'a ma saliya ale tɛ saliya a bɛ taama diɲɛ fan o fan kɔnɔ ka taa lakana baara la Lansana Tamba b'a kɔ a ka danama don a jigilamɔgɔ don a baarakɛɲɔgɔn don wa malidenw yɛrɛ fana jigi belebeleba don Mali gendarmerie bɛɛ lajɛlen b'a kɔ ala n'a ka baara kɛcogo ɲuman kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ tɔgɔntan kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔ Jabate naamu ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako o don soir de Bamako ko mercenaire wa walima terrorisme tuguni ni ye ko in ta k'a lajɛ ko nin ye Niger sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ gwɛlen ye min kɔni kununko ntɛnɛn ale yela Kayi pont de sanfɛla la a ka taa ni ka segin ani Kayi deuxième arrondissement commissariat ni ɲɔgɔn cɛ a ka taama misɛnnin o kɛla sabu ye maanifinw ka sigi a la n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen yɛrɛ soldat de première classe Zakari Yakuba n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min y'a ka numéro de matricule ye o ye 96 149 ye min n'a tun bɛ service bataillon de transport la ni a gwɛnna ka bɔ Niger sɔrɔdasilakaw fɛ kabi décembre kalo tile 10 san 2018 wa n'i ye ko in lajɛ maa kofɔlen e ko a kun tɛ Ivoirien ka bolo kan wa Nations Unies n'o ye ONUS ye o ka bolo kan waati minnu n'olu gɛlɛyara Côte d'Ivoire sigi la wa n'i y'a lajɛ maa bɛ siga maa kofɔlen na min ye fasiri kɛ b'a ka fɔ n'o ye Laya Jara ye k'a fɔ ko yalima ko nin ye mercenaire dɔ fana ye wa walima nin ye terroriste ye bawo hakilina minnu dun bɛ a la ani sigana minnu dala ni k'a sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ maa kofɔlen a ka taa ni ka segin o de cayala senamisɛnya o cayala kojugu min ye Kayi pont ani Kayi commissariat de police deuxième arrondissement o furancɛ o ni ɲɔgɔn cɛ Buwake e ko k'a kun t'a fɛ ka mugu pɛrɛnta dɔ don Kayi pont in na wa ɲininkali de kutala ni ka ɲɛsin o hakilina ninnu ma maa kofɔlen ni finitigi kɔrɔ don maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn bolo wa nka min ye maa hakili juru carilenw ye olu y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen a ka minɛ a ka sɛgɛsɛgɛ a ka ɲininka bawo sɛbɛn dɔ kɔni bɔla ni ka bɔ ka bin Laya Jara ka fɔ la min ye u ka état major fɛ min y'a jira k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ye ko ordonnance min ne a bɛ a tala décembre kalo tile 9 san 2010 n'a bɛ statut du personnel militaire ko fɔ forces armées maliennes na a fɔ forces armées nigériennes na ni a kɔni loi numéro 2011 35 ni n'o tala octobre kalo tile 28 san 2021 ka taa se décret dɔ ma n'o ye décret numéro 94 101 PRN ni n'o bɛ MDN ni n'a tala juin kalo dɔ tile 23 san 1994 n'a bɛ règlement du service dans l'armée a b'o kofɔ wa n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ dɛ min ye Niger chef d'état major ye général des armées ale kɔni ye a jira k'a fɔ maa kofɔlen a gwɛnna ka bɔ tenni na k'a sabu k'a ka taabolo jugu ye taabolo dɔw b'a la minnu tɛ kunlagosiliya kofɔ wa n'o nana ye anw ka jamana kɔnɔna na maa kan k'a yɛrɛ ɲininka ko yalima mercenaire don wa walima terroriste don ɲininkali kɔni bɔn bɛ ka kɛ min ye anw ka polisilakaw ye min ye population ye o kɛlen kɔ ka maa ye ni k'a dodolima ni ka kunnafoni ta ka ɲɛsin an ka polisilakaw ma olu nana ni k'a tɛgɛ kɔni k'a k'u ye ka taa bila gendarmerie maaw ka bolo kan wa min ye gendarmerie maaw fana ye olu fana ka sɛgɛsɛgɛliw baalen e k'u ma bila procureur ka bolo kan wa procureur min n'o ɲɛsin bɛ terroriste ka taabolo n'u ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen ma waasa ɲininkaliw ta ka taa ni ka a sɛgɛrɛ maa kofɔlen n'o ye Zakari Yakuba ye ni Niger ka den don ni tenintigi kun don ni soldat de première classe don ko yalima a tun b'a la a tun b'a fɛ ka na waleya jumɛn de boloda Kayi commissariat du deuxième arrondissement ani Kayi pont ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye anw ka finitigilakaw ye o kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Kayi ye min ye jamanadenw ye n'i ye maa ye i sigan bɛ maa min na i ka ladɔnniyali kɛ ka ɲɛsin an ka faamaw ma ni fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu kan ka tigɛ joona o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen o ka se ka don bɛrɛ la nka n'i ye ko in lajɛ maa caman de bɛ olu b'u da makun ka to adamadenya ba in kɔnɔna na n'a tiɲɛna waati min na ko ko n kun sigan bɛ karisa ma o b'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka ban nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ histoire de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don. Laya Jara an b'ale fo.